An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso aw ni ɲakuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn uti kalo tile 8 ka taa bila karidon na uti kalo tile 14 dolo jate la samiya kalo filanan tile 17 dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo filanan tile 23 la doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye Lyon mɔgɔw ka dolo ye tile Shamsu ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma den mun mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko ninnu ye mɔgɔ dusubaw ye ninnu b'a fɛ u ka ye tɔgɔ fɔ fɛn bɛɛ la u mana don fɛn o fɛn na mɔgɔw ka u kɛ boloŋɛnden taamasiyɛn ninnu tɛ se ka taa yɔrɔ la u ka dogo yɔrɔ la o ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu lase aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka dɔgɔkun kibaruya sɔrɔ cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw ani wasaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kamanagan tun bɛ aw la fɛn dɔw la don tɛmɛnenw kɔnɔna na ni aw ye wulikajɔw banba ka ɲɛsin o fɛn ninnu ma ko aw bɛ se ka tare wɛrɛ caman fɔ garisigɛ siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigiw olu ka bon aw fan fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ aw kana girin-girin aw k'a ka ko bɛɛ lajɛlen ta ni hakili ye a ka ca la yanni dɔgɔkun bɛ taa laban ko aw bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ nka ni aw ko ko aw bɛ sira fila tagama walima k'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni teliya ye fo aw ka se ka patienter ka se ka aw muɲu ni o kɛla jateminɛ fanga bɛ se ka bonya aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na waleyaw ka da waleyaw kan kelen kelen waleya nasugu bɛɛ lajɛlen o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ ni dɔgɔkun in na dɔgɔkun bɛna tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ani basigi la a b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fanfɛla aw bɛ se ka sigi ni garisɛgɛ balilenw ye garisɛgɛ minnu ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw la nisɔndiya lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka bila mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ caman aw bɛna sabati aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ nka wulikajɔ ninnu a bɛna kɛ i b'a fɔ ko baarafu aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka kan fo halisa aw ka wulikajɔw banba don nataw kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka waleyaw bɛ se ka lawaleya cogoya min na ka kɛ aw sago ye nka gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i n'a fɔ aw ka laɲini ye aw b'a fɛ ka kɛ cogo min gɛlɛya bɛ se ka don a la ten cogoya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka aw dalakan olu lamɛnnen don aw dalakan olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idrissa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na banamini o fanga ka bon fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kansɛriw ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa a ka di aw ye mɔgɔw ka se ka aw lafaamuya cogoya min na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka tile tɔ ɲagami aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa a ɲɛna siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ walima ka kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na ni aw bɛ se fo aw ka aw muɲu ka se ka hakilisigi kɛ aw tagamabere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw se la kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lyon denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala
Ibrahima ka so Lion samiya kalo filanan de Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani jigisigi kumaw olu caman olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ hakili de to aw yɛrɛ la aw ye sɔrɔ minnu kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔnɔna na sɔrɔ ninnu kana se ka na kɛ fu ye aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dépense caman o de ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la sɔrɔ fɛn fɛn aw bɛna kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo k'a sɔrɔ o ma kɛ ni gɛlɛya ye a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw ka dépensew kɛcogo la wulikajɔ bɛ mɔgɔ minnu bolo ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko wulikajɔ man di ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ dugutaga bɛ mɔgɔ minnu bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ wulikajɔ olu siraw man di ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔw a bɛ don cogoya min na a bɛ bɔ o cogoya kelen na fo aw ka hakili bila walew ɲɛfɛ aw ka sɔrɔ ka kow kɛcogo la o de bɛ se ka aw nafa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge denmiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ kɛ ni miiriyaw ani jatebɔ caman ye kamasɔrɔ o miiriya ninnu ni o jatebɔ olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi yɛrɛ fana di aw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛna waleya kura minnu ta olu bɛ se ka sinsin aw bolo ka ɲɛ cogoya min na n'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ donta o fanga ka dɔgɔ nka fɛn min bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka hakilinaw olu kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sɔrɔ kura dɔw lase aw ma nka fo aw ka se aw ka kumaw kɛcogo la nka n'o tɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in daminɛ de ka girin aw bolo nka dɔgɔkun camancɛ ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o bɛna sɔrɔ aw ye hakilina ɲuman sɔrɔ aw kan ka dɔgɔkun laban cogoya mun na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ ta fanfɛla la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala umaru ka so kawla kalo fɔlɔ de balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna na ɲɛsin aw ma ninnu caman tɛ aw ɲiniw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka aw bila fili kɔnɔna na olu caman de bɛna ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka waleya minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ aw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo aw ka se o kɛcogo la hakilina kura minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ fɛ k'a ta aw kana mɔgɔ ka hakilina lamɛn kamasɔrɔ hakilina ninnu caman mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw bɛ se ka aw bila fili kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka gɛlɛya lase aw ma don nataw kɔnɔna na a ka kan aw ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye n'o tɛ ni aw ko aw bɛna mɔgɔw lamɛn nin dɔgɔkun kɔnɔna na i b'a ye aw ka baara ɲɛtɔ la aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'a tiɲɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw i bɛna ye mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fo aw ka se aw dusuw la fana ni aw ma se aw dusu la ko fitinin ni aw y'a sɔrɔ a bɛ se ka taa ka aw bolo da nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ aw bolo ni aw y'a hakili to nin na aw bɛ se ka dɔgɔkun bɛ tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la nka aw ka dɔgɔkun gɛlɛya ani aw ka dɔgɔkun nɔgɔya a bɛɛ bɛ aw yɛrɛ bolo kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la fo aw k'aw dusuw faga o de la aw bɛ se k'aw ka dɔgɔkun jabɔ hɛrɛ ani baden na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu de bɛ aw kun kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka hakili to aw yɛrɛ la wulikajɔ siraw fɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la bagabagaliw bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ wa janfa walew olu caman kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ ko mun kɛ aw ka a jate minɛ ka ɲɛ walima aw ka ko kɛ kelenna ko ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ni mɔgɔ jɛla ko kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i b'a ye a tɛna bɔ a sira ma aw bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ jaabi bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn wagati minnu ma aw bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ olu kɔnɔna na aw b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma basigi fo aw k'o kɛ aw tagama bere ye nka garisigɛ olu sira jɛlen tɛ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan nin tɛ aw ka dɔgɔkun duman ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Taala ka so sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma wulikajɔ siraw olu ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ aw bɛna tare caman fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la musaka minnu ni aw bɛ se k'a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na don nataw kɔnɔna na ko aw bɛ se ka baaraw kɛ ni ninnu ye cogoya min na ka se ka wasaw sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la garisɛgɛ ninnu aw b'a sɔrɔ cogo min a bɛ bɔ aw yɛrɛ bolo ten nka dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ minnu na ni aw sera ka hakilinaw sigi ɲɔgɔn kan ka se ka musaka ninnu kɛcogo jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ aw ka dɔgɔkun bɛ kɛ wasa ye aw bolo a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔ sɔrɔ minnu bɛna kɛ sɔrɔ ninnu bɛ se ka bɔ nɔgɔya fana kɔnɔna na a bɛ don cogo min a bɛ se ka bɔ o cogoya kelen fana na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ani yɛlɛdaw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ wa aw hakilinaw olu lamɛnnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira aw man ka kɛ kɛlɛkɛlaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka conseil ani hakilina ɲuman de di mɔgɔw ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara aw ka wasaw tɔw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman bɛna magɛrɛ aw la ka se ka u ma kasi aw ye ka se ka conseil ladilikanw k'olu ɲini aw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka kɛ bilasiralikɛbaga ye garisɛgɛ siraw olu fana dayɛlɛlen don kɛnɛya siraw olu fana dayɛlɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati n'i ye aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo n'o kɛla o sababu bɔla aw yɛrɛ la n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ali ka so verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw barokɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw terilakaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se aw ni aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw kana a fɔ ko jagoya la ko mɔgɔw ka taa aw ka hakilinaw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de don aw ka dɔgɔkun taabolo la kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ olu de barikalen don aw bolo nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ dépenses bɛ se ka cun aw kan aw yɛrɛ ma sigi ni dépenses minnu ye o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka musaka minnu sɔrɔ a bɛ se ka kɛrɛnkɛrɛn ka bila fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya kɔni gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala n'u ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka jigiya siraw olu ma baara k'a ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ mɔgɔ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'olu bɛ se ka bɔ aw jigiya kɔrɔ walima aw kumakan minnu na tɛmɛ aw ni aw jigila mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko kumakan ninnu bɛ se ka kɛ kumakan fuw ye a b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka fɛlɛw ye ani aw yɛrɛ ka fangaw ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nisɔndiya la n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya kuma min bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye ko gɛlɛya bɛ don olu waleyali la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukanw fana gɛlɛya bɛ se ka don olu la waleyali la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se fo aw ka muɲu ani sabali kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya halisa ko tile bɛ Lion mɔgɔw ka so an bɛ Lion mɔgɔw ka wagati la wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔɔni sɔɔni an bɛna bɔ samiya kalo 2nan na an bɛna don samiya kalo 3nan na a b'a yira k'a fɔ nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to i yɛrɛ la kamasɔrɔ nin wagati in san minnu bɛna na fiɲɛ bɛ k'u kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na yira k'a fɔ ni san wulila k'i to yɔrɔ minnu na nin wagati in na i bɛ se ka i basigi yɔrɔ ninnu na kamasɔrɔ a san ninnu fiɲɛ bɛ k'u kɔrɔ kosɛbɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba
ka foli bila transition ɲɛmɔgɔ la président Asimi a n'a ka jamakulu, ka foli bila finitigi bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ. Mali finitigi bɛɛ lajɛlen u ni cɛw ka wulikajɔw la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka u lakana, ka se ka u ka laɲini minnu bɛ u bolo n'u bɛ fɛ ka sabati, ka se ka laɲini sabati hɛrɛ ani baden kɔnɔna na, wasa ani kɔnɔta ka a di an ni u bɛɛ lajɛlen ma, ka se ka an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. An b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.